Ne tɔgɔ Aramata Kanti, ne bɛ bɔ Kalabankura Asila. Ne bɛ galadonni kɛ. Formation sɔrɔla diyara ne parce que a bɛna dɔ fara ne ka baara kan. Ne ka baara fanga man bon ten kosɛbɛ parce que ne bɛ laɲini mun ɲini o ma sɔrɔ ten kosɛbɛ. Ne bɛ fɛ ne ka galadon yɔrɔba de dayɛlɛ mɔgɔw ka sɔrɔ ne bolo minnu bɛ baara kɛ ne fɛ. O de ye ne ka souhait. Yaya. Ne furulen tɛ den tɛ ne bolo. Est-ce que tu vois? C'est a bɛ nisɔndiyaba d'i ma kɛ. Dɔ mana fara i ka wari kan o de ka di wa dɔ de ka bɔ a la. Dɔ ka fara i ka fɛn kan o de ka di. Ne yɛrɛ ka laɲini de ye janni san wɛrɛ ɲantuma kɔ o k'a sɔrɔ mɔgɔ caman baden de bɛ ne bolo. I b'a sɔrɔ mobili bɛ ne bolo. O ye ne yɛrɛ ka souhait. An bɛ Ala deli Ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma dɔrɔn. Ala kana halisa nimisalan bɔ a la. O ye ne ka fɛn ye. Ko fɔ. O sɔrɔla an yɛrɛ ka cɛsiri fɛ kɛ. N'i y'a ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ a y'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ. N'u tun y'a sɔrɔ an sigilen tun don o man teli k'anw dɛmɛ o. Komi y'a sɔrɔ an bɛ ka dɔ kɛ u bɛ dɔ de fara a kan. I y'a ye. Donc wolowolemada jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin? Ne kɔni b'a fɔ a mana kɛ muso o muso i sen ka i sen ma i ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye dɔrɔn. Fɛn fɛn tɛ mɔgɔ janfa i yɛrɛ ka baara de ye. I y'a ye. N'i kɛra i yɛrɛ ye i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ se ka nin baara in kɛ n bɛ nafa sɔrɔ ka ban a banna. Mais n'i m'o kɛ ka ban yɔrɔ a bɛ gɛlɛya. N'o tɛ mɔgɔ caman minnu sen kan olu gulonnen don ne la o ne bolo caman mago ɲa. I y'a ye. Bana tɛ dɛ dusukolo ka k'i kɔnɔ dɔrɔn ni dusu b'i kɔnɔ ka ban a banna. N'o tɛ ne bɛ bɔ fo Kalabankura ka na galadon kɛ Misira. I y'a ye. Ne ka distance ka jan mais n b'a kɛ mun kosɔn. Minnu bɛ saraka deli la ne ka souhait t'u ka saraka deli. Ne bɛ fɛ bɛɛ ka saraka deli jɔ ka tila ka baara dɔ k'i yɛrɛ parce que saraka deli tɛ laban. I ni fa tɛ to i ni ba tɛ to i ni mun bɛ to i ni yɛrɛ de bɛ to.